Ni bota mi ni mine ni sigara mogo I b'a dɔn bari a bɛ kɛlɛ min na maa si tɛ kɛlɛ dayɔrɔ dɔn ni dani masa tɛ u bɛ se k'u yɛlɛma ka mɔgɔ bɛɛ Ala k'a bila ɲɔgɔn na k'a fɔ ɲɔgɔn kɔ I ye tiɲɛ o ye tiɲɛ yɛrɛ ni ko ne hakililaw a kun ye mɔgɔ saba ye awɔ tɔ fila bɛ aw bɛ ka fɛn de kɛlɛ aw tɛ fɛn minnu dɔn a kɔni bɔlen de ɲuman fɛ bari kaba nana dugu in na a ka tɔɔrɔ ma se mɔgɔ si kelen ma ahan awɔ e k'i yɛlɛma I ka ne lajɛ tan jago ka damuso kura in tɛ de awɔ dugu bɛɛ lajɛlen bɛn'a kan k'e ye subagamuso de dugulamɔgɔw ma fili ne yɛrɛ de ye kaja ye n ma bɔ yan dɔ wɛrɛ la dɛ k'i faga kɔ ka ne faga saya tɛgɛ de da ne bolilen kan ne jɔlen o tɛ kɛ abada Bolite daji. Fune. Naam. Muso ro jaba ka duna muso. Kane baka baba. Ke baba wa. Awo. E dun ye mun kala. Walma we ɲɔgɔn ɲɛ sira la de. Ka be na bɛɛ faga. Ko inte kulange de. Ni fa ko yɛrɛ m'a lajɛ ka na ten ni. Dugulamɔgɔw bɛɛ sirannen don. Bɛɛ bɛ miiri la. Wa bɛɛ bɛ kamanagan de la. Ko in kɔni ko in ma nɔgɔn dɛ. E b'a dɔn ni fa ko yɛrɛ sirannen don wa? Ayi. Abada. Fɛn bɛɛ fo o. An jigi dalen b'a kan. Dugulamɔgɔ bɛɛ jigi dalen b'a kan. Bɛɛ bɛ k'a kɔnɔ. A bɛ na ni ko in kɛ cogo. Sisan Siriki bɔra k'a fɔ n ye k'a bɛna taa maakɔrɔw fara ɲɔgɔn kan k'o ka sutarali kɛ. Baasi tɛ. Numukɛ siritigɛ yiri aw de b'o dɔn ni su sara ka ɲama to a la o siri bɛ tigɛ cogo di a sara k'a to cogo di ni an y'o cogo dɔn ɲɛ bɛ sɔrɔ a la o ye tiɲɛ nka ni ma fili a sara k'a to a kini bolo Simbo ka ɲi kosɛbɛ nga o bɛ kɛ ni yiri naani de yiri naani o dun ye jumɛn ni jumɛn yiri min falela kaburu kan ani fɛrɛnijɛ ani manden sunsun nka a naaninan in o de sɔrɔ ka gɛlɛn kosɛbɛ o dun ye jumɛn o ye yiri min ni a falela yiri wɛrɛ camancɛ la o ladɔn o de sɔrɔ ka gɛlɛn o tɛ baasi ye n'a dugu kamalenw fara ɲɔgɔn kan
yasa n k'o ɲini joona ni k'a kun n'o ye k'a wusu o mana kɛ siri ninnu bɛ tigɛ an bɛ su in don yanni fakɔ ka na. o kɔni y'a kɛcogo ye. ayiwa an b'o ko de ɲɛɲini sa de. Siriki, Naam. aw kana o yɔrɔ ma janya yan na dɛ. Kuma min b'a la ka fɔ jama fɛ, aw tulo b'a la kɔni. O de ye jumɛn ye? U b'a la ka min fɔ, e k'i tulo ma jɔ i bɛ n'a mɛn. U b'a la ka min fɔ, n'i kun sera k'o fɔ ne ye, o kun sɔn ka fisaya dɛ. E k'i tulo ma jɔ, e yɛrɛ tulo k'a mɛn kɔsa ne k'a fi. O tɛ baasi ye. Siriki, Naam. ne de n kan to kɔkɛ ma bi ko n bɛna taga so. I k'i miiri jɛnatigɛ kan fosi la a ma min fɔ ne ma. I ye cɛ fɔ. Funɛ, e t'a dɔn i b'a la ka min fɔ, e t'i yɛrɛ kalama. Ne bɛ taa n ka baara la fɔlɔ. Awa, ni minɛ. Ka mun kɛ nin na? I bɛ fɛɛrɛ bɛɛ kɛ, i bɛ nin kɛ jama min ji la. A dun bɛ mun kɛ? O tuma i ma da ne la. Ayi, ne ma fɔ ne ma da i la. Nka fo n k'a dɔn a bɛ min kɛ de. E kɔni b'a dɔn ne tɛna fosi kɛ nin jama la. Nin bɛɛ ne yɛrɛ dugu mɔdugu, teri balima ani kabila ye. Komi i ma da ne la. Fɛn min bɛ ne bila k'a dawuya fi ɲɛna, o ye danaya. Fɔ danaya. Tɛ baasi ye. Ne ye yɛlɛmaliko 13 de sigi sen kan bi. A bɛɛ lajɛlen bɛna fara an kan ka se ka nin kɛlɛ in kɛ. Na nin lajɛ ba in. A dun bɛ ka mun de kɛ tan? E ye ɲininkali kelen min kɛ dɛ, ne y'o ɲininkali kelen de sigi sen kan k'a bi wagati jan n ma se k'a kɛ fɔlɔ. A dun bɛ ka mun kɛ ne m'a fɔ. Ne yɛrɛ m'a dɔn. An bɛ fɛɛrɛ de kɛ k'a labɛn. I y'a faamu wa? An kan ka labɛn o labɛn kɛ. An bɛ fɛɛrɛ de kɛ k'an labɛn. N y'a faamuya. Wa Jaba farikolo an b'o ta. N'o kɛra kɛlɛ bɛ tiɲɛ. Mɔgɔw bɛɛ bɛ siran. U ka kɛta ani yeta o bɛɛ bɛ to yen. A bɛ cari cari fan bɛɛ fɛ. An bɛ sɔrɔ k'u faga tile kelen. Baasi tɛ. N ye nin faamuya. Yɛlɛmali 13 min bɛ ne bolo ko o diyara ne ka di yɛrɛ la. Ne b'a fɛ a bɛɛ ka bɔ k'u ka tiɲɛni kɛ. K'a ta kɔrɔyan fan fɛ, ka ta tilebiyan fan fɛ, u bɛɛ lajɛlen ka bɔ. U bɛ se ka fɛn o fɛn kɛ, u k'o kɛ yaasa ka dugumɔgɔw lasiran. U kana se ka su in don. Sabula mɔgɔ tɛ kɛ foyi ye i yɛrɛ kɔ. Maa i bilala ci min na, i bɛ se k'o de ɲɛnabɔ. Sa. Ay muya ye alale no ay muya ta kerele lale saya nambaro nyogon jam ara jo digilo diale Ngana. Naam. An kana ɲɔgɔn nɛgɛ Faliga ka sɔrɔ buta la. Aw de ye sini dɔbɔw ye. Aw de ye sini dilanbaw ye. K'i to bi la ka sini dɔn o de ye aw ye. Nin ye min bɛ Fakoko la, aw y'o fɔ an ye suturali ka kɛ. Walima ni suturali tɛ kɛ,
ayo fo jama ka labla Sidiki o era kuma kan wa awo bari bele jele bela ka fo mogo bala ka shira ni kilingile flen ci be ni bedela dogo furu baro be sina do be nogo dona olu bele jele ko barato kanu sigiya wal man na awru dedo awo fo mogo ka ta folo Sidiki yiga korofome mena kuma ni jama ye suturali ka kɛ nka yan'o cɛ n bɛ kuma fako yɛrɛ fɛ o tɛ basi ye aw ɲuman sera wa awɔ an ɲuman sera aw ka kow don a ye ɲɛ jumɛn de sɔrɔ a ma an ma ɲɛ fosi de sɔrɔ a la munna ka sabu kɛ kɛlɛ gɛlɛyaw ye n tɛ kabako f'i ye a ye yɛlɛma 13 de kɛ bi n ma deli k'a ye nin ɲɔgɔn yɛlɛmana kɛlɛ si de la i bɛ wuli ko in kama cogo o cogo ja ka jugu n'o bɛɛ ye n'i tun y'a fɔ a ye k'a yɛrɛ bɛ nin bɛɛ gɛlɛya ye a yɛrɛ tun tɛ da la baasi tɛ a ka hakili to ɲɔgɔn na ka ko to ɲɔgɔn ta la a kana ji bɔ ɲɔgɔn ɲɛ na a ka to ka miiri ne la sanga ani waati k'a adamadenya kura kɛ wa n bɛ yen o n tɛ yen o a ka bila hakili la ko ne hakili b'aw la Siri hakɛ to yan dɛ mun bɛ hakɛ to n'an ka taa nin yɛrɛ la o ye mun ye Siriki ko mana gɛlɛya togo o togo fasoko duko o fura ye mun ye an bɛɛ lajɛlen k'an bolo di ɲɔgɔn ma ne ye mun ye ni e y'o ye a kan ka kɛ togoya min na an tɛna kɛ ten o tiɲɛ ye an ka taa an ka taa ni lajɛ nin wa nin tɛ foyi ye yɔrɔ wo ni ɲɛ bɛ min na ni deli masa tɛ foyi tɛ se k'an sɔrɔ ni e ɲɛ b'o la han kukutu foyi tɛ se k'an sɔrɔ ni deli masa ma jɛn ni min ye Pue. Yang kasar mana dah? Dah negasi. Numuge. Nasi. Nere jualan dua kikon. Ibe kono mu kelempe de la. Fako. Ede fako sigin nege koro.
a ba kɛlen ko ka dalakan d'i ma k'i ka sigi nɛgɛkɔrɔ n b'a fɛ a ka nɛgɛ haya gindo i k'o di yan yaasa an bɛ se ka Fako kɛlɛ cogo min na. jinɛ wa maa de? jinɛ don. mada la k'a fɔ hali da mɛlɛngɛ n'o bɛna se ka anw da waga k'a fɔ k'an bɛ Fako ka gindo fɔ danfɛn wɛrɛ sabula anw ye kankelentigiw de ye wa an bɛ san an ka kankelentigiya kan a n'an danbe a n'an fatiya a n'an ka bulonda kan anw tɛ nkoba ye k'a fɔ k'an bɛ fɔɔnɔ ka tila k'a dun fo ka dugukolo melege anw tɛna Fako labila maa si ye sabula an y'a labɛn n'an ka numuya gidow ye an tɛna sɔn k'o walaka fiyewu. I kumana dɛ i kumana fo ka wasa nka i m'i miiri a kɔ la. n ye miiri ko wɛrɛ foyi t'a la ni suma yɛlɛmali tɛ n dun ye labɛn caman kɛ o kama n tɛna sira o ye tuguni. n b'a fɛ k'i dɛmɛ ni fɛn dɔ ye. o dun ye jumɛn ye? I tun ɲinana nin kɔ i senna ka suma wa wuli ka jɔ o bɛɛ ka suma I bolo n kɔrɔ ne ta tɔ ye nin kelen de nin minɛ I k'i boloma dɛmɛ n'o ye. e bɛna kɛ cogo di? ne ta ɲɛ bɛ sɔrɔ e bɛ faden kɛnɛ de kan an bɛɛ b'an cɛ siri ni o ye. Majɛ dun? a bɛ yan nɔ. I fari dun? a ka bɛn a ka koto ɲɔgɔn ta la. n'i ye jɛ o jɛ cilen i ye du du faralen sɔsɔli ani o tɛ bɛn ko la a ka bɛn a ka koto ɲɔgɔn ta la o de bɛ jɛ diya ni min ye kuma min fɔ n'o ye tiɲɛ ye a ka tugu o kɔ o de bɛ jɛ diya. ne b'o bila yan sanni a kana na yɔrɔ dɔn. Numukɛ ne hakili la ni e kun ye saya de boloda a ka gɛlɛn aw adamadenni ninnu aw ka se ka nin gɛlɛya ka aw yɛrɛ la diɲɛ ka d'aw ye kojugu nka I k'i labɛn dɛ Ala tɛ mɛn an bɛ n'i ka saya ɲɛnajɛ kɛ. fɛn dɔw fɔli ka nɔgɔn ni a kɛli ye. ni Fako tɛ aw kelen kelen na si tɛ se anw na nka an t'aw kɔ an bɛ Fako de kɔ fɔlɔ. n y'a faamu nka I b'i don tu dɔ la I sirifu bɛ bɔ o la